aketoini kake au belejele wakati kunguruni anta antegema sabula bamanan ko dombe ten gresro wodala munumbe sangay kono kube ka radio lame ambe awfo amuna kwa wakati uswanti ka fo awbana anname ka folike awye alaka kanuntu birigo kawni sogoma sira kono makono karta ani fladugu gumanko dugutan fla kita komini bisbani sagba kita kaw oni sogoma ambe katikaw fo nega musorba be la menna sangan kono madame Doumbia Doumbia kati amba fo kenen kono adjudant chef à la retraite Mayan Samake anaka demaya bela jele Javia kalande on ko bela jele fo kati Amadou Tungara abe chele ka au bela jele fo ka awole mando kabala neka chekroba be adjudant chef à la retraite ya Doumbia ani kabala kaw ka bela jele fo maliko ka munu solembe awna Espagne kaw kata se francima alaka kanunto ko jige fanga oyejide fanga mimbe awna togo mimbe awna lamendre jekulu aw ka togo dilendo aw ka fanga dilendo maliko ka bela jelen fo kanuna Renouveau FM émission faso kunkan ambe kuma di awma aw munun be ni aw be ka anaje anga page Facebook kan aw munun be ni aw be ka aname ko alaka amme ka nyogona me aye do ke an fene yi alaka na kuma porkotolembo anda mime jamana sek ngoma walma mime ayre sek ngoma anga fota belajele aka ke jamana jo o sababu anasrai ambe kenenka ante particular mugo kote fosokodo kapmadi awma kunyongo inkono akira chukodi anga mali inkono de jamana marabaga ye munfo amunum be na awye faso diwe ni amfana be ka lameni ke nambe ka kolosilu ke anga yeta ani blasralika obise ka ke jumai an sigi kumfle ka ubela jelen fo ka wolimando sibiri nege kanya sheki kata se kanya konotoma aw ni ne ame nyon soro kenen kono ka blasrali ke faso deun ka miriaka kenen adembayalendo ma flafe madame Kulubali Bintu Napo ale tegebe nege krafila ne sori Brahma Diallo ambeje ka jemako ski Renouveau FM étage blebele sanfela la so boy kono studio ba Aminata Daw kono ka aw bela jelen fo kayra ka fo anjorola anjorokun sababu akacha kimelu damnena noye examen munumbe école deun ka sam bara kunche munu kan ka ke garjige tuye munu ma garjige soro o kokolu danfra o ferew ka sigi senkan gori donen be bara tagabolo la akaja ni examen be ka ke furuku a ɲɔɲalen do bɛɛ lajɛlen da dolen do ka to syndicat ni gouvernement ma wole bilala an ka partenaire ma acteur minnu be ni u fana kumakanw bɛ mɛn nin bɛ ne miiri jigin association des promotrices d'écoles privées sinon des écoles privées association des promoteurs des établissements agréés du Mali comité de gestion scolaire ancien macro katase awem macro ma parents d'élèves fédération nationale aw bela jele angoni anyame mina aw beka aw sike mais ni solution ma soro geleina sambe na totanwa kimelu beka ke chukumi kimeli la kikaw donwa ni anga laini ni ala sona amena kuma di awma anga blasra luke ansranendo anta maliko de mugo kote munu meka aname sanga kono ka ubela jelen fu Chérif de Nyoro
Buye Aïdara a bɔra k'a fɔ fɛn min ye transition ye Assimi Goïta a nana baara bɛ ka kɛ a ye laɲini kɛ n'i ye jateminɛ kɛ Assimi Goïta a nalen tilela ka na bila bi la ko ale ɲɛ bɛ min na ka fɔ ko Assimi ko wagati min b'a bolo baara min bolodalen bɛ a fɛ a bɛna se ka baara in ka kɛ an ka laɲini kɔnɔ wa n'o ye an fasodenw an ye min fɔ an ye min ɲini a fɛ Buye a y'a yira k'a fɔ tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu an ka jateminɛ kɛ dɔ ka fara transition in kan an ka karamɔgɔ n'o ye Buye Aïdara a ka kɔrɔfɔli bɔlen kɔ a yirala k'a fɔ Segukaw fana wulila olu ka ɲinita ye min ye ko ka dɔ fara transition kan sabula baara min bolodalen don Mali ka bɔ dinga kɔnɔ an ye wagati minnu kɛ gɛlɛyaw kɔnɔ don tɛmɛnenw na an kana don o gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ Segukaw farala Serifu kan n'o ye an ka karamɔgɔ belebele ye Ɲoro Buye Aïdara ale ka dantigɛli kɔ Segukaw ka dantigɛli kɔ collectif des jeunes patriotes du Mali Cɛba Traoré a n'a ka jama olu fana bɔra kunu bourse du travail a fara i b'a fɔ ko dakɔnɔɲi jama bɔra Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen na ani Bamakɔ dafɛdugu la ka se i ka fɔnya bala bourse du travail ka yira k'a fɔ olu ɲamɛ min na u funankɛnɛw olu fana jɔrɔlen don kalafili a ko mankanw a ko kɛlɛw a tɛ taa k'olu to olu fana ɲamɛ min na bi Segukaw ka dantigɛli ni Buye ka dantigɛli kɔ olu ko ka dɔ fara transition kan an bɛna Cɛba Traoré sɔrɔ nɛgɛjuru sira la n'Ala sɔnna laɲini min kɛra u fɛ kunu a bɛna dantigɛli kɛ kalan bɛ bonda ko min fana kan bi an siranna an ka diinɛ ɲɛmaaw ko k'olu fana sigilen tɛna to jɔrɔna mun b'u la an sɔnna ma olu b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ kalanko la n'an ma sɔn olu b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ kalanko la mais jɔrɔna bɛ min bɛ ka kɛ bi k'a bɛ bɛɛ lajɛlen interpeller an ka karamɔgɔ lamɛn Usmane Samake Mayanbugu Alimamidu i ka faamuya b'a la a ka wulikajɔ barika ka bon Mali ka gɛlɛyaw olu fana ka yetaw olu diinɛ ɲɛmɔgɔw ka yeta ye min ye olu denmansaw ka yeta ye min ye n'u y'u sigi a ka tiɲɛ jamana in kɔnɔ ko don dɔ la ko a bɛna fɔ ko u kɛra u yɛrɛ ma jugu ye sabula i den i kan ka i jɔ place min na i den ka siniɲɛsigi ye n'i ma se k'i jɔ k'i den janfa dɛ aw ni ne an ka Usmane Samake nin sɔrɔla a ka kutuba dɔ senfɛ a ye dantigɛli min kɛ ko parents bɛɛ lajɛlen interpellé don an ka Usmane Samake lamɛn an kɔnɔla fili la dɛ an kɔnɔla fili la an tɛ bɔ kuma in na fan da ka se yɔrɔ dɔw ma ko n'i bɛ diɲɛ nɔfɛ i ka kalan n'i bɛ lahara nɔfɛ i ka kalan n'i bɛ diɲɛ ni lahara nɔfɛ i ka kalan n balimaw ko ni mɔgɔ min i den a ka kalanko n'i y'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ko jugu fɔlɔ min b'i den na k'e de don i den ka kalanko n'i y'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye jugu fɔlɔ min b'i la dɛ e de don yali anw bɛ fɛ ka kɛ an denw jugu ye wa la b'a fɔ la mais ne b'a fɔ naam jamana in kɔnɔ bi an bɛɛ kɛra an denw jugu ye n b'a fɔ n bɛ segin a kan sen 4 de bɛ jamana la mais jamana in sen 2 karila basigibaliya jolibɔn donsi tɛ jamana in kɔnɔ ko maa tɛ sa o tuma an bɛna to nin cogoya la wa basigibaliya insécurité n'i m'a mɛn kan dɔ ta kɛra
i b'a mɛn piyaji dɔ ta kɛra, i b'a mɛn u ye mobili dɔ lajɔ, u ye mɔgɔw da u disi kan, i b'a mɛn yɔrɔ dɔ jenina, i b'a mɛn sɔrɔdasi dɔw fagara yan, sivili dɔw fagara yan, maa 20 maa 100. Silamɛw, hakilisigi tɛ jamana kɔnɔ dɛ, mais anw bɛ tulonkɛ la yan, anw bɛ tulonkɛ la yan, a bɛ komi foyi tɛ jamana kɔnɔ. Est-ce que jamana in hami bɛ an na? Ne bɛ n yɛrɛ ko ɲininka. A sen 2nan kalan tiɲɛna dɛ, denfaw n'a t'a dɔn, kalan tiɲɛna dɛ, aw de denw bɛ yen o, aw de denw bɛ yen. Surtout jamana kɔnɔ n'i kɛra fantan ye, i den bɛ sa fantanya la, o dɔrɔn de don. N'i kɛra fantan ye, i den bɛ sa fantanya la dɛ. Hali an ka sécurité anw dɛsɛra, anw ma se k'an yɛrɛ lakana, o bɛ yen. Mais est-ce que an bɛ fɛ maa wɛrɛ fana ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ ka na an lakala an ka jamana kɔnɔ wa? An b'o fana fɛ tuguni? Lala Mali bɛ ka taa o sira de kan sisan, jamana in bɛ ka taa o sira de kan sisan. Sɔɔni dɔrɔn nin ye jamana in kalanko bannen ye. Ni kalan dun banna du kɔnɔ dɔrɔn, du cira, sigida cira, jamana cira. Denfaw, aw kɛra jugu ye aw denw ma dɛ, aw kɛra jugu ye aw denw ma dɛ. Jamana o y'i manku, aw ka ko b'aw bolo. Mais denfaw denbaw, lahara don Ala b'aw ɲininka aw de ka denbaya la. N y'a fɔ n bɛ segin ka jamana in janfara, kɔfɛ mɔgɔw y'an janfa, wa an yɛrɛ dama fana ye jamana in janfa. Kɔfɛ mɔgɔw dɔrɔn tɛ dɛ, an yɛrɛ ye jamana in janfa. Kalanko tiɲɛna ka ban, a banna. Fo ni Ala yɛrɛ y'an dɛmɛ, Ala an b'a ɲini fɛ i k'an dɛmɛ. O de kosɔn jamana in mago bɛ duwawu la, wallahi Mali mago bɛ duwawu la. An ka duwawu kɛ an ka jamana ye, Ala k'an ka jamana ɲɛ, Ala k'an ka jamana bɔ ni lahaliya la sa. A se bɛ Alahu Taala ye, ilallahi nashtaki, an b'an dama ka se Alahu Taala de la. N'a t'a dɔn hadamaden perdi million na, perdi du la, mais kana perdi den na dɛ, kana perdi den na dɛ. Alakira n'i y'a ye sallallahu alaihi wasallam ko ni hadamaden sara fɛn bɛɛ banna, a ye fɛn damadɔ fɔ den ɲuman, a ye den ɲuman fɔ a la, den ɲuman. Yani anw bɛ fɛ ka perdi an denw na de wa? Anw bɛ fɛ ka perdi an denw na de wa? Ne ɲɛna fa bɛ den ta yani waati dɔ cɛ, ni den sera waati dɔ ma a bɛ kalan kɛ, a fana bɛ don baara la, ni Ala y'a garizigɛ a fana bɛ fa ni ba ta. Mais n'o kalan dun tiɲɛna dun, faw dun an nana cogo min an bɛ taa o cogo la, n'an bɛ taa o cogo la an bɛ taa ka den ninnu de to. An bɛ den modèle jumɛnw to an kɔ? Kunfinw wa? Olu bɛ se ka jamana mara? Olu bɛ se ka kɛ responsable ye wa? Olu bɛ se ka kɛ mun ye ni jamana bɛ jɔ o kan? Denfaw, a bɛ sinɔgɔ la dɛ, a t'a lajɛ a ka kunu dɔɔnin. A ye kunu, a k'aw kɔ lajɛ, aw kɔ. Kabini 91 jamana in kalanko ma stabiliser tuguni. Lala a bɛ komi démocratie nana k'anw ka kalanko halaki de, ka halaki. Privé tɛ, public tɛ, niveau tɛ fan si,
ni ma ma sɔrɔ karamɔgɔw la a bɛ sɔrɔ kalanden na cogo di surtout n'a fɔra kalo damadɔ de bɛ kalan kalo 9 ka kalan mais ni kalo 2 dɔrɔn de kalanna ni san bɛ na dafa an b'a fɔ an ka nin ko ɲɛnabɔ ten a ye u latɛmɛ ten sa a ye u latɛmɛ ten maa wɛrɛ ka k'an denw jugu ye mais anw yɛrɛ kana k'an denw jugu ye dɛ politikimɔgɔw sigilen don olu bɛ ka girin bi n bɛ kɛ député ye n bɛ kɛ nin ye n bɛ kɛ nin ye olu bɛ ka girin o de la bi mais an denw bɛ kɛnɛma u sera ka mun fɔ a la foyi n'i y'a mɛn député ministre tan i kalanna de o jamana in kɔni kɔnɔ ko société civile ne bɛ taa dɔn o yɛrɛ ye fɛn mun ye jamana in na société civile olu bɛ politiciens kaman kɔrɔ 40,000 bɛ di dɔ ma dɔrɔn i b'i manko a banna 40,000 ye mun ye i den ka avenir la 40,000 ye mun ye karamɔgɔw maa fila bɛ jamakulu fila n'o ɲɛna manton bɛ ɲɛ ɲɛmɔgɔw ani dɔnnikɛlaw aw fana jɔyɔrɔ kɛra mun ye an bɛ interpellelen don dɛ ala ɲɛkɔrɔ sini mais jamana kalanko tiɲɛna dɛ denfaw ni denbaw jamana kalanko tiɲɛna dɛ wa aw denw aw kana kɛ aw denw jugu ye ko maa tɛ den bamanankan de don an tɛ bamanankan mɛn ko maa tɛ den dɔn ka a kɔsi yɛrɛ ma la i bɛ den dɔn de k'a ɲɛsin yɛrɛ ma i mana fɛn kanu cogo o cogo i mana maa kanu cogo o cogo n hakili la i b'i yɛrɛ fana fɛ mais anw bɛ min ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka fura sɔrɔ an ka kalanko la o de kosɔn ne kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka dugawu kɛ mali ye mali sen fila karila dɛ hakilisigi tɛ yen kalan tɛ yen an tɛ politiki kuma la an tɛ politiki la bi an t'a la sini ni politiki donna nin fɛ an bɛ bɔ nin fɛ n'a donna nin fɛ an bɛ bɔ nin fɛ mais jamana tɛ ci k'an sigilen to wajibi an b'a lase ala an ye deli i ka jamana in kumabɔ ala madame Kulibali Bintu Napo an bɛ hakɛto ɲini kɛ lamɛnjɛkulu fɛ ka précision di k'a fɔ alimami min bɔra ka laseli kɛ a tɔgɔ imam Umar Sumare Bɛnɛkura misiri o alimami don ko précision di an ye précision sɔrɔ Mamadi Kebe fɛ ka bɔ hippodrome na ni imam Umar Sumare ka dantigɛlika in lamɛn a bɛ wajuli kɛ cogo min a n'a kan ani Usmane Samake ta bɔlen don ka précision di ka fɔ nin kun ye imam Umar Sumare Bɛnɛkura alimami ale ka dantigɛlikan filɛ Bintu dina ye nin de fɔ ko bɛɛ lajɛlen interpellelen don ne tɛna fɛn wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan k'a yira aw la an minnu bɛ ka a lamɛn sanga in kɔnɔ k'a fɔ foyi tɛ an bolo ni Mali tɛ minnu bɛ i ka faamuya ba la n'u kɛlen bɛ ka an ka nafolow ta ka t'i bugu politiki bunakun kɔfɛ aw tɛ ɲɛfɔli kɛ an ye wa
an ka foli bɛ an ka ministre ye Mamadou Kassoge Mohamed Dramane Traoré a tulo bɛ an na sanga in kɔnɔ ministère de la justice la an b'a fana fo Bintu kunu bourse du travail kun falen don Cɛba Traoré k'ale bɛ sira nɔfɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'i ko ko Cɛba Traoré i ko ko Kati 24 u ka jɛkulu tɔgɔ collectif des jeunes patriotes du Mali u kun ye welekan bila maliden bɛɛ lajɛlen ma kunu bourse du travail fara i b'a fɔ dakɔnɔɲi i b'a fɔ laharabulon Cɛba Traoré k'a ka don a ka dantigɛli kɛ an ye laɲini min n'u y'a kɛ kunu ni jama bɔra kana ka lamɛnni kɛ u ka kɔrɔfɔkan quoi an bɛ nɛgɛjuru sira labila Cɛba Traoré Kati 24 a ka don ka ɲɛfɔli kɛ an ye kunu laɲiniw kan n balimaw Mali bɛ bi lahalaya min na diinɛ ɲɛmaaw u ka bilasiralikan an'u ka yeta gɛlɛya ninnu kɔnɔ aw bɔra k'o de lamɛn sisan ni Cɛba Traoré labɛnnen don ko sira dilen bɛ ale ma a ka se ka an bilasira laɲini ninnu kɔnɔ nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 donc an bɛ sira di Cɛba Traoré ma ale k'a ɲɛfɔli k'an ye laɲini ninnu kulubali ko Cɛba bɛ hakɛ to an ye ne ba hakɛ to a bɛ sira di ne ba ale bila i ka sira di Cɛba ma a ka a fɛla fɔ an ɲɛna an bɛ ka Cɛba Traoré ma kɔnɔ Kati 24 laɲini min kɛra kunu bourse du travail la u ka laɲini kun ye jumɛn ye Cɛba Traoré ma se ka don fixe la a bɛ se ka weleli kɛ an ka numéro la pour que an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka laɲini kun ye min ye kunu weleli bilala i ka fɔnya bala maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma u ka bɔ ka an bilasira ɲɛfɔliw la i bɛ fiɲɛni b'an sɛgɛrɛ yanni Cɛba ka labɛnw ka sabati Cɛba Traoré bɛ nɛgɛjuru sira la sanka in kɔnɔ Cɛba Traoré i ni sɔgɔma Kati 24 oui allo aw ni sɔgɔma awɔ an sɔgɔma hakɛ to i bɛ segin i tɔgɔ ni i jamu kan ani jɔyɔrɔ n'aw ka jɛkulu aw kun ye wele bila maaw ma kunu Cɛba Traoré an ka mouvement o ye collectif des jeunes patriotes du Mali kosɛbɛ voilà ne a kuma lasela dɔ ye Cɛba aw ye wele bila maaw ma kunu hakilina jumɛn de tun bɛ aw la ani welewelekan kɛra jumɛn ye faamuyali ka sɔrɔ a la voilà kunu an ye sifinnakaw wele ka Mali cɛ ani musow ka bɛɛ lajɛlen wele bourse du travail la a kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye fɛn bɛ camancɛ fanga ye an bɛ se ka dɛmɛ don a ma ni fɛn min ye élection ninnu ye ka se k'u bɔ u dɔgɔkɔrɔ pour que ni a kɛra mankan kana se ka wuli jamana yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la komi bɛɛ lajɛlen b'a kalama n'i y'a ye an sera transition in kɔnɔna la bi dɔwɛrɛ tɛ fanga dɔ de kɛra ni o kɛcogoya ma ɲa o hukumu kɔnɔna la an fɛnɛ y'an sigi ka hakili jagabɔ kɛ an ko yalima est ce que Mali problème ye élection de bi wa bon komi mɔgɔ minnu bɛ yen sisan o yɛrɛ y'a yira k'u ka baara fɔlɔ ko o bɛna kɛ lakana ye est ce que ni lakana ma sabati kalata jɛlen o bɛna se ka kɛ wa ɲininkali gɛlɛn ni kalata jɛlen ma kɛ est ce que ni élection tɛmɛna crise post électorale olu fana tɛ se ka daminɛ wa donc o hukumu kɔnɔna la an ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka Mali kuma fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka Mali kungo kɛ ni malidenw yɛrɛ tɛ nka an ka fara ɲɔgɔn kan ni hakilina bɛ an yɛrɛ la an y'o hakilina yira diɲɛmaa na nin de kɛra kumaw kolonwayɔrɔ ye Cɛba Traoré fɛn min ye sifinnaka minnu bɛ Mali kɔfɛ n'an b'a fɔ olu ma ko maliyɛn électionnaires gɛlɛya caman bɛ u fana kan u y'a ɲini k'a fɔ ko kuma ka di u fana ma kɛnɛ kɔnɔ awɔ olu ka laɲini kɛra jumɛn ye an ka jamana marabagaw hakili jigin an ka sifinnaka minnu bɛ kɛnɛ ma
ni gɛlɛya b'u fana kan u ka laɲini n'u ka welewelekan kɛra jumɛn ye wala minnu bɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔfɛmɔgɔw olu caman y'a jira k'a fɔ ko transition in ko ka dɔ fara a kuntagala kan u caman fana y'a jira fana fɛn min ye carte nako ye ko o problème b'u la ko ni autorité bɛ se ka solution sɔrɔ o la carte nako in o kɛra olu ka demande ye mun laɲini o kɛra o fanba ye mais u fanba fana fɛla ye transition in wagati jan yɛrɛ ka fara kan pour que sɔrɔsi bɛ se k'u ka baara kɛ cogoya min na. Collectif des jeunes patriotes du Mali kuma lasela n'a fɔra ko ka aw yɛrɛ ɲininka sisan aw ka miirinata wagati min kan ka fara transition in kan o bɛ se ka kɛ wagati joli ye an ka faamuya kɔni na min bɛ se ka fara kan ni jamanadenw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka sigiya kuma kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc ni mɔgɔw bɛnna mun kɔ o la a daminɛ san 1 san 2 san 3 ka taa voilà mais maa wɛrɛ tɛ se ka kuma kɛ ni maliyɛndenw yɛrɛ dama tɛ bon ni du y'a lajɛ maliyɛn bɛ fanba a ka di o bɛɛ ye maliyɛn bɛ kɛnɛma mun bɛ kɔnɔ a ka di o bɛɛ ye surasi ni u ka se ka taa ni fanga in dɔɔnin pour que lakana ani basigi o bɛ se ka na cogoya min na. D'accord sisan aw ye jɛkulu ye jɛkulu wɛrɛw bɛ i ka fanga bala minnu ka laɲini u n'aw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na aw ka jɛkulu in aw pɛrɛnnen bɛ ka maa wɛrɛw bisimila jɛkulu in a bɛ se ka waga cogo min na wa. an pɛrɛnnen don ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bisimila mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ko o n'an ka hakilinaw ye kelen ko an bɛ miiri cogoya kelenw na k'an bɛ kow ye cogoya kelenw na ni a fɛn fɛn nana ni ala ka jɛ ye. Jamana ko don an n'u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que kunun an ye mɔgɔw wele mais mɔgɔ caman nana an ma minnu yɛrɛ fana wele ka d'a kan ko k'u y'a mɛn dɔrɔn ko meeting bɛ yen min ka camancɛ fanga ka a jukɔrɔma don donc mɔgɔ caman yɛrɛ bɔr'o kama ka sɔrɔ an yɛrɛ ma wele yɛrɛ peut-être u y'a mɛn kuma caman wɛrɛw fana nana ka sɔrɔ an m'u wele donc o kɔrɔ ko mɔgɔw ye faamuya an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan. ɲininkali laban o ye min ye maa caman bɛ ka fɔ ko i mana mɛn nin collectif sigira sen kan ko wari de dira collectif in ma ko ka bɔ ka maliyɛndenw fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ko ka dɔ fara transition kan i bɛ se ka mun de sɔrɔ ko o tigilamɔgɔw ka kɔrɔfɔ ninnu ka jaabili di u ma. Voilà bon kunun n'i y'a lajɛ i b'a ye bourse travail a kɔni kɔnɔna fara tɛt kosɛbɛ a fama ni ɲɔgɔn ma kunun a kɔnɔna ɲuman bon mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye a mɔgɔ kelen tɛ yen hali dɔrɔmɛ kelen dira mɔgɔ ma fu kana a maa kelen tɛ yen kosɛbɛ a mɔgɔ fɛn fɛn nana a bɛɛ nana fasoko de la bon ni mɔgɔ min yɛrɛ bɛ kow ɲɛdɔn i b'a dɔn denmisɛnnin minnu bɛ fanga in kunna fɛn caman bɛ olu t'o ɲɛdɔn ka wariw di mɔgɔw ma a y'an dɛmɛ u t'o ɲɛdɔn quoi surasiw de don olu bɛ fɛn min dɔn o de ye kɛlɛ ye voilà mais politiki baara dɔw bɛ yen nɔ i b'a fɔ ka wari di mɔgɔw ma a y'an dɛmɛ a y'a kɛ tan u t'olu ɲɛdɔn u t'o ɲɛdɔn donc an bɛ se k'o yɔrɔ fɔ bɛɛ mɔgɔ nana mɔgɔ kelen tɛ yen ko dɔrɔmɛ dira mun ma an dun b'a dɔn ni politiki mɔgɔ dɔw b'u ka ɲɔgɔn dalajɛw kɛ olu sigilen don mun na o de ka taa 200 di fɛngɛw di mɔgɔw ma voilà donc kunun mɔgɔ nana dɔrɔmɛ kelen ma di mɔgɔ ma a bɛɛ nana fasoko de la a bɛɛ nana jamana bɛ se ka basigi cogoya min na. Voilà. D'accord kumakan laban ka jamakan in kun cɛ Cɛba Tarawele Kati 24 o bɛ se ka kɛ jumɛn ye. Voilà kumakan laban ye mun ye o ye maliyɛn bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ka kɛ kelen ka kunkilenna kelen ta parce que an bɛ wagati min na sisan n'i y'a mɛn halisa mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a fɔ dɔw b'a fɔ ko CEDEAO dɔw b'a fɔ ko communauté internationale n'i y'a ye olu bɛ se ka da don yɔrɔ sɔrɔ Maliko la i b'a sɔrɔ kogo de cira donc kogo cilen jumɛn ni an yɛrɛ dama tɛ ka kan na fɔ donc a mana gɛlɛya cogo cogo ne bolo an kana na an ka jamana labila maa wɛrɛw ye
olu k'u sigi k'u da sago fɔ an ka jamana ma n'i y'a mɛn CEDEAO b'a fɔ a bɛ Mali sanctionner ko a kɛra tan communauté internationale dɔwɛrɛ tɛ maliyɛn den dɔw de bɛ yan fɔlɔ u b'u référé olu de kan fɔlɔ ka sɔrɔ ka baara kɛ donc ne bolo politique kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo hakilina kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo ni an bɛ mun ye jamanaba ninnu na ni jamana ka intérêt ye mun na jamanaden bɛɛ k'i ɲɛsin o ma i kɛra politique maa ye o i kɛra maa o maa ye jamana ka intérêt bɛ mun na aujourd'hui bɛɛ b'o dɔn parce que n'i ye Mali di mɔgɔ mɔgɔ ma sisan ni ninnu ba ninnu tɛ maa si tɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que a ka gɛlɛn mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka kan kelen fɔ donc an dun bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ mɔgɔw wele bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana bɛ se ka basigi cogoya min na élection jɛlenw bɛ se ka kɛ cogoya min na an ka ɲɛsin o baaraw ma mais an bɛ wagati min na sisan bɛɛ b'a dɔn n'an ko an b'a kɛ sisan a bɛ se ka wuli ni mankan wɛrɛ ye don nataw la donc o hukumu kɔnɔna la mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka gulina kelen fɔ an kɔni an bɛ bɛɛ fo kunun mɔgɔ bɔra an bɛ bɛɛ fo parce que a ma nɔgɔn kunun i yɛrɛ y'a ye sankɔrɔla de la kosɛbɛ san bɛ k'u ci o bɛɛ n'a ta o jɔlen don ok donc ça y est mouvement ma nɔgɔn d'accord a faamuna Cɛba Tarawele an b'i fo k'i waleɲuman Madame Kulibali Bintou Napo nin kun ye Cɛba Tarawele collectif des jeunes patriotes du Mali i ka fanga bala u ka kumalasela don kunun wele kun bilala maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ a n'a dafɛdugu maa o maa bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ se k'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se kɛnɛ in kan ko bɛɛ lajɛlen kun welelen bɛ kɛnɛ in kɔnɔ a kɛra jamako dan ye laɲini kun ye min ye o ye k'a fɔ transition min ni a tɔ tɛ tɛmɛ kalo 7 kan baara min a bolodalen dɔ transition in bolo baara in fanga ka bon maliyɛnw ka laɲini ye min ye bi Mali ka kelenya ani a ka basigi o ye an ka laɲini ye n'i ye kalo 7 in lajɛ ko ka kalafiliw labɛn jamana min yɛrɛ i ka fɔya bala ni a tɛ bilen n'an bɛ se ka min fɔ maliyɛnw bɔra bi kunun ko ka dɔ fara transition kan maa ma tun bɛ kɛnɛ kɔ ko maa kelen ta la hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 100 ye n'a dira maa min ma ko ka se kɛnɛ kɔnɔ sotarama ma loué essence ma kɛ mɔgɔ kun mais jama bɔra ka bourse du travail fa kunun fo an yɛrɛ ɲakisɛ a tɛ tɛmɛ nin kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman an ta ye Mali ko ye fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na sanga in kɔnɔ Imam Umaru Sumare ale ka kɔrɔfɔli tɛmɛnen kɔ kalankow la gɛlɛya minnu bɛ an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ Mali ko don collectif des jeunes patriotes du Mali ka aw fo ka aw waleɲuman aw ka wuli ka jɔ a kana da kunun ma dɛ Asimi bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na a n'a ka jama a ye fɛɛrɛw sigi sen kan jamana de tɛ yen ni jamana tɛ yen ko ka élection labɛn maa minnu y'an ka wariw suɲɛ fa bɛɛ ka fɔnɔ de fa bɛɛ ka sara sobin kelen bɛ mɔgɔ minnu ma minnu bisigilen don pôle économique a ye baara teliya Bintu nɛgɛjuru sira i b'a labila minnu b'a fɛ ka don ka weleli kɛ 20 80 08 08 ne yɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ jamakan in kɔfɛ sa an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ 76 27 40 36 n'i bɛ ne wele i bɛ hakɛto kɛ émission in n'a banna an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ midi wagati la nɛgɛjuru sira a labila minnu b'a fɛ ka weleli kɛ k'i da don an ka jamakan na lieutenant Jara Misabugu ya an b'a fɛnɛ fo sanga in kɔnɔ émission in a tɛ tɛmɛ ka n'a ka denbaya a bɛ ka lamɛnni kɛ aw ni sɔgɔma allo aw ni sɔgɔma ma somɔgɔ don i b'a hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Sori Jalo Vieux Kulubali don i Kulubali Vieux vraiment an b'i fo foli diyara n ye i ka timinandiya n'i ka cɛsiri la kosɛbɛ a diyara n ye Sori Jalo imam mun kumana nin na ko alimami mun kumana Sori ni an ka gɛlɛya in kɛ ka kuma an ka san dafa ko ɲɛdɔn an ka diinɛ ɲɛmaaw tun kan ka bɔ ka nin ko yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu nana k'olu tɔgɔ da diinɛ tɔgɔ la ka n'a ko tɔ bɛ fereke tiɲɛ yɛrɛ la alimami ka kutuba a diyara n ye kosɛbɛ n'an ko k'an bɛ nin ko in ta kalanko in kɔni o fɔra a fɔ wagati la i m'a faamuya gɛlɛya min bɛ kalanko la denmisɛnninw ka hakɛ bɛ yan denmansa minnu fɛ o fɔra a fɔ wagati la mais basigibaliya m'an fɛ kɛrɛnkɛrɛnna minnu nan'u tɔgɔ ta k'u da la k'a kɛ diinɛ ko ye depuis o don diinɛ ɲɛmɔgɔw tun man ka san sɔrɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw tun man ka bɔ ka kuma k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ diinɛ kɔnɔ nin tɛ diinɛ dɔ ye
u ka sabali nin tɛ jamana in tabiya nin t'a danbe nin t'a foyi ye nin ye basigibaliya de don to jamana kan mais an kɛ dugawu kɛ halisa ala ka cɛbɛn ni kanbɛn ni faamu ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma amina rabbi amina rabbi diɲɛlatigɛ ye wagati kunkurun de ye sori n'a ye maa min diya i tile n'a min diya i kan i tile don dɔ i bɛ sa sago ɲuman na i bɛ sa sago juguya i ka kɔntɔrandi kɛ ala ye n'a ma jahanama d'i ma a bɛ arijinɛ d'i ma mais danfɛn si tɛ danfɛn tɔɲɔ jugumakolo kɔ ka sori diɲɛ in kɔnɔ yan ko se dɔ de bɛ yen k'e bɛ dogo dɔ de la ko maaw ɲɛntila ka sɔrɔ ala de ɲɛntila sori walayi sori ko kɛ laban ka ɲɛ diɲɛ kɔnɔ ko to laban ka ɲɛ lahara o ye nkalon sori o tɛ tiɲɛ kɔrɔfɔ ye nin ye dɛ an jigi b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ k'an jigi bɛ danbetugu ka sori ko ɲɛdɔn an ka bɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana in ka jɔ i ka jamana in tabiya ye dɛ n b'i fo i ka timinandiya n'i ka cɛsiri la foli diyara n ye n'i ka fɛn bɛɛ la mais ne de y'i wele i ka portable kan tiɲɛ 2 i y'a faamuya n y'a faamu kɔrɔfɔ ye nin de ye d'accord ala ka jamana in bɔ janfa ni namara kɔnɔ ala ka jamana in bɔ janfa ni namara kɔnɔ ala ka jamana in bɔ janfa ni namara ala ka kɛ bɛɛ ti tile amina rabbi inshallah adamadenw si dɔgɔyara dɛ san kɛmɛ ka dɔgɔ i ye san 80 sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka dɛsɛ bi an ka tila an yɛrɛ ni ala cɛmancɛ la jamana ka jɔ baara ka kɛ kosɛbɛ kow ka sabati kulubali ne ye vieux kulubali sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ kabala ma d'accord an bɛ kabalaka bɛɛ lajɛlen fo ala k'an bɔ janfa ni namara kɔnɔ ala ka tiɲɛ dɛmɛ yɔrɔ la bila mɔgɔ wɛrɛw ka don d'accord an bɛ alimami fo kosɛbɛ kosɛbɛ a ka timinandiya n'a ka cɛsiri la ko diinɛ ɲɛmɔgɔw ka wuli k'a jɔ sa ka fɔ in démenti fɔ nin ti baara nin tɛ baara ɲuman ye merci beaucoup an bɛ vieux kulubali fo kabala sanga in kɔnɔ mamadi kebe hippodrome na ka taa se gay di bekay fofana ka taa se moktar kulubali ale ni bokar damle nunu bɛ ka an filɛ sanga in kɔnɔ an ka page facebook kan k'u bɛɛ lajɛlen fo ko ala ka kanu to wagati kɔni korona kosɛbɛ madame kulubali bintu napo an ka lajɛ n'an sera ka ma kelen ta miniti kelen bɛ o bolo o ka bilasiralikan an ka kuma di maaw ma sanga in kɔnɔ minnu bɛ ka weleli kɛ an bɛ hakɛtɔɲini kɛ aw fɛ k'a fɔ an tɛ se ka portable ta ka sababu kɛ baara n'a tagabolo ye ɔ a y'aw jija aw ka nɛgɛjuru sira n'o ye fixe ye 20 80 08 08 maa laban an k'o ta aw ni sɔgɔma miniti kelen b'i bolo i bɛ hakɛ to tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Yakuba Kulubali ka bɔ Jalakɔrɔji. Yakuba i Kulubali Jalakɔrɔjikaw baasi foyi t'u la. bisimila i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ. Foli an bɛ foli di yɛrɛ ma. A diyara n ye. Ka foli di yɛrɛ ni bɔ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma. U bɛɛ lajɛlen ye folikan mɛn. An b'a fɔ an ka ɔkɔlikaramɔgɔw ye k'u ka sabali u ka hinɛ an denmisɛnninnakaw la. An denmisɛnninw an sɛgɛnna an ɲinina. An bɛ ka se examen kɛ wagati ma n'a fɔra k'a fɔ ko menace bɛ jamana kɔnɔ ko ɔkɔlikaramɔgɔw. Tiɲɛ na u ka ɲi k'u ka hakɛ ɲini mɛ u ka hinɛ anw denmisɛnninw na. Jamana in siniɲɛsigi ye anw denmisɛnninw minɛ n'aw ma kalan anw bɛna mun de kɛ tuguni. An b'a ɲini u fɛ. U ka hakɛ y'u ka hakɛ ye mɛ u ka hinɛ u denw na. Ni min den ta o dɔgɔninyaw ye. An ka se ka kalan kɛ. Kosɛbɛ. Anw ka nin kalan in. San o san anw bɛ nin kiriti kelen de kɔnɔ. Ka an b'a ɲini u fɛ jeli la ala yɛrɛ kama jaati kama. U ka hinɛ denmisɛnninw na an ka se ka examen kɛ. O tuma ne fɛ ka fɔ jɔn ye ne foli Jalakɔrɔji jeunesse président Bankɔni ne Abdulaziz Jabate ye. Ka foli di niveau lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma. D'accord wagati kɔni sera ka ban. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn maa maa sɔgɔlen bɛ an na sanga in kɔnɔ minnu bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Faransi hakɛto belebele an bɛ ka kɛ an b'a ɲini aw fɛ fɛn min ye Tumani Sisogo Cheikh Sidi ka taa se Denba Suware ko ala ka kanu to Fransikaw ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleman dɔn Magasa tulo b'an na ka taa se Denba Kulubali ma Denba Kulubali a bɛ Faransi Sajan Konare a ma se ka don kɛnɛ kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ Espagne ni aw ma se ka aw sɔrɔ sɔgɔmada in na hakɛto belebele an b'o kɛ aw fɛ sabula aw ka wulikajɔ a ka bon Maliko la kosɛbɛ aw bɛ miiri faso in na ka aw to jamana kɔ kan maa maa bɛ sanga in kɔnɔ ka daminɛ Faransi ka taa se Espagne ma hakɛto ɲini an b'a kɛ aw fɛ sabula an kɔni kun y'a kanu an n'aw ka se ka baro sɔgɔmada in na sabula aw bɛ Mali kɔ kan mɛ jamana kanu ani jamana jɔrɔ min b'aw la a barika ka bon ko ala ka kanu to ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn Mayamugukaw Laba Jirinna ka denbaya u tulo b'an na sanga in kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo madame Diallo Fatumata Dumbuya a bɛ Mayamugu la a fɛnɛ tulo bɛ an na k'an b'a fɛnɛ fo complexe scolaire Les Perdreaux u bɛ yen fɛn min ye tanti Baso directrice de l'école communautaire Les Perdreaux Banangabugu la an b'a fo ka taa se monsieur Yves Dolo fɛn min ye madame
Maïga Awa Doumbia Mayambougou a fenêtre Lobana Sanga kono amba fenefo directeur général des douanes du Mali ko alaka kanuto Mame Doukara anaka jama belajele ka awfo kanen kono ka wolemando apidomna docteur Madou Diallo abe amba fenefo ka wolemando kanen kono o ale sababula femie anka verko e ala nogoya do ola alibi ko alaka kanuto o ka aw belajele fo mama sogole banna Mamadou Diara, directeur du complexe scolaire Fantassouri Faladje Sokoro, ka fo kanen kanu baga do katase e ka fama bela Moussa Mariko yara service la senu u bela jele kanen kanu ka awfo ka wolemando Amadou Tungara abechele wakati sera madame Kulbali Bintou Napo atega benegela Malik Konate amba fenefo akoye alaini akado kanen kono ambe hakatuki ninge Malik wila sabula amaseka do sanga kono ka aw bela jele fo ka wolemando Issa Kaba anaka mawulele somare na Antoine Solage Dambele o an fene bena ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan kunnafonidilaw fɛla o ka dɔn Maliko la o an bɛ ka yeta ye kibaruya min ye o ka dɔn k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn tɛgɛ cayara sanfɛ aw b'a dɔn ne ɲɛ maɲi kosɛbɛ ni tɛgɛ cayara wagati dɔw la nkalon bɛ tigɛ ala k'an kisi o ma madame Kulibali Bintu Napo a tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Burama Diallo n'ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sanga in kɔnɔ a y'aw sɔgɔlen to Renouveau TV Renouveau FM 7/7 sanga in kɔnɔ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ inchallah minnu b'a fɛ ka weleli kɛ n ka nɛgɛjuru sira 76 27 40 36 wasalam a ye weleli kɛ midi wagati la